Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, isma alhamdulillah. Nyanga isma taku tan sabala keneka kulukuru jalsa keneka yano kabe san 2023 ma. Ala sona kuma yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na mɔgɔw bi labɛnw na mɔgɔ sɔn u bɛ se ka bulufili kɛ cogoya min na n'an b'o f'o ma ko lanspoir. Nous sommes à la 13e édition de notre Istima Khuddam al-Ahmadiyya et Atfal. Donc, cette session, c'est la 13e session 2023. Comme vous le voyez, maintenant, les gens sont en train de préparer pour faire la compétition de lance-poids. Nous vous informons que, comme vous le voyez, notre caïd et notre Amir et Naïb Amir, ils sont tous présents. Ils veulent voir comment les jeunes vont faire cette compétition et comment les régions vont faire leur effort pour dépasser les uns les autres, Inch'Allah. Amanga istima kene kan sa ina fo anya bala to na mo bi la be ona ko mina o se ka nyoko ndan ke o ka bulu filu la no ye ne ga kuru fili région bi na fa nyoko ndan ke anga miru yara sigilen bi ana ka danga ananga kudamu nyamogo olu fana sigilen do sisa bebe ka makononi ke mo ko so nyoko ndan mi na ke tuba mina n'ala sɔnna ma aw ni anw an bɛɛ jɛlen don ɲɔgɔn fɛ yan nɔ walasa ka nin ɲɔgɔndan in la ɲɛnamaya an b'an ka istima kɛnɛ kan toujours 2023 istima mali kɔnɔ min bɛ ka kɛ kulukoro suban ahmadiyya ka jalisa kɛ kɛnɛba o kan yan yɔrɔ la. Alhamdulillah, ina fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na denmisɛnnin biɲɛkɛnɛw jɔlen don u bɛ labɛn na mun kosɔn ka se ka na bulufili kɛ cogoya min na. Alhamdulillah suma alhamdulillah, ina fɔ an ɲɛ bɛ nɛgɛkuru la cogo min na n'ala sɔnna cɛ kɔkɔlenw ni cɛ pasanniw bɛna ɲɔgɔn ta nin na an bɛna lajɛ région min bɛ ni cɛkɔkɔlenw b'o yɔrɔ la inshallah. Comme nous, on a vous parlé aussi que les Khuddam sont prêts pour participer dans la compétition sportive. Les différents caïds sont venus pour donner la note de leurs compétiteurs. Les différents Khuddam qui vont participer dans cette jeu, Inch'Allah. Bientôt, la compétition va commencer. Actuellement, si vous entendez la voix, là, monsieur l'arbitre, en train de les expliquer le règlement. Ok, toujours an b'an ka istima kɛnɛ kan an y'a fɔ an ɲa bɛ alfitiri la cogoya min na a bɛ ka jeu kɛ cogoya yira a bɛ ka fili cogo yira mɔgɔw la ni mɔgɔ min ye erreur kɛ dɔrɔn o tigi bɛ disqualifié n'ala sɔnna ma alfitiri tilalen kɔfɛ jeu bɛna daminɛ. C'est ici qu'ils vont jeter. Alfitiri bɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ko ni sen bɔla terrain kɔnɔ o y'i disqualifié. Ni maa min tɛ fɛ ka disqualifié olu bɛ to terrain kɔnɔ. Toujours hakililajigi dɔw k'a fɔ an ɲɛna an bɛ an ka istima kɛnɛ kan san 2023 kulukoro suban ahmadiyya ka ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛnɛba kan
I will away. I will away. Sisan Bamakɔkaw de bɛna filili kɛ. Doni bɛ Bamakɔkaw bolo. Bamakɔkaw bɛ ka filili kɛ. Maa fɔlɔ don filili lahaya ti dɔn fɔlɔ. Fo tɔw k'u ka filili kɛ. Ok. Ils vont commencer à faire aussi. Sisan Kulukoro bɛna filili kɛ. Masha Allah. Kulukorokaw bɔra k'u ka filili kɛ sisan k'u ka segin a kan. Sen yɛlɛla terrain kan normalement ale kun kan ka disqualifier. Masha Allah. Allahu Akbar. Maintenant, c'est Sikasso qui va jeter. Alhamdulillah. Après Sikasso, c'est Sang qui doit faire la jette. Masha Allah, Sanga yɛrɛ jangɛ. Come here. Donc, à propos de vous, Simple. mais si moi, c'est comment dire. Oui. Ako sigate ola ambi o bela jele fo kada outlook ka fo ambe Jamaat Islamic Ahmadiyya Mali ambaka ijtima ta ko ta ani sabanana sigata la ambi ko ya adikatul mahdi kenagaya ola anya bani jama min bela jele na sigate ala ambe anse bulla ni maina ya ni obibe bulu filima sigate ola ko kulukaro kuchala ka ku prepare aywa hesimila na takbir ambe info sigatala kajira aula halisa ambe kuluguru kaw feya adikatul mahdi konana istima kudamuta ko ta ani sabanana ya sigate ola okma adult loka ambe halisa yorena ya rufayro mema adikatul mahdi 11:45 min boraka fili
ko ama ko akwame bamananw ko ten siga tɛ a la a fɛnɛ a bɛ se dɔ la a y'a fili fɔ 11:45 n'o bɛ bɛn 11 buruburu 5 ma a bɛ ɲɛ n'an taara ta dɔ b'a fili n hakili la fɔ ka bɔlɔlɔ ka a kun jɛya o la an b'a fɔ aw ye siga t'a la an bɛ ijtima ta ko naaninan kɛnɛ kan yan toujours hadikatul mahdi kɔnɔna na ko o kɔfɛ segu cɛbɔ ale k'i prêt tuma na ne ye kucalakaw ye olu bɔra ka u ka bolo ni ka o bugubuguma dɔw ko ni ka kiru an bɛ a fɔ a ka fili cogo cɛ ni ka aw hakili lajigin an tɛ yɔrɔ wɛrɛ la an bɛ hadikatul mahdi kɔnɔna na Jamaat Islamique Ahmadiyya ka ijtima ta ko 13nan kɛnɛ kan nin ye segukaw ye olu ye a kiru ni ka a kolobo kari ka ti i bin segukaw ayiwa ayiwa kɔrɔfɔ kɔni ye nin ye saw halisa an bɛ ijtima a ta ko 13nan kɛnɛ kan hadikatul mahdi kɔnɔna na kulikurukaw fɛ suban an b'a fɔ Jamaat Islamique Ahmadiyya zindaba o tuma ko segukaw ko u ka nɛgɛden ta ka a kirundi ko segukaw k'u ka to ji u ka a gɛrɛngɛrɛ u ka to kɛ tokuru ye sinon a tɛ ka se ka bugubuguma yɔrɔjan fɛ segukaw ko u ma ko u bisimila mɛ ɲɛ buku ko segukaw mɔɔw bɛ tani kelen ɲini na segu kamalen ale kɛmɛ ka fili ni ka i jɔyɔrɔ kɛ kala 7 mɔɔw bɛ ka 11 ɲini a ye 7 sɔrɔ nka o fana bɛ dɔ bɔ o kuma nin ye diɲɛ jamana jumɛn fana ye tuguni ka a fili an kamalen ko nin ye kayikaw ka cɛnin ye koyi kayi sigi dolo n'a bɛ fɔ a ma ko kayi yɔrɔtigi caman siga t'o la an bɛ segin halisa kayikaw wulila ko kayikaw kɔfɛ siga t'a la nin ye jɛma cɛbɔ ye ale fɛnɛ a bɛna a fili ka hakili lajigi an bɛ Jamaat Islamique Ahmadiyya ka ijtima ta ko 13nan kɛnɛ kan hadikatul mahdi kɔnɔna na yan aw fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ anw na diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen Jamaat Islamique Ahmadiyya ka MT Jamaat Islamique Ahmadiyya ka ijtima ta ko 14 na o kɛnɛ don siga t'a la nin ye jɛmankaw ye halisa ko jɛma cɛbɔ a ka bolo a fili cogo a ma ɲɛ o tuma ko a bɛ fɔ a ka segin ka kɛ a kan mun kosɔn a bɛ se ka ɲɛ cogo min na Allahu akbar Ahmadiyya zindaba o tun ye jɛmankaw ka cɛbɔ ye jɛma cɛbɔ ale ye a fili kuma na k'o kɔfɛ ko denmisɛnw ko u pɛrɛ ko siɲɛ kelen bɛ sen na siɲɛ kelen ko n'o mana fɔ yɔrɔ min na o tɛ murutigi ta yɔrɔ ye siga t'o la ni murutigiw donna sɛw cɛ la a bɛ kɛ kojugu ye o tuma k'a fɔ aw ye a y'aw bisimila ijtima ta ko 13nan kɛnɛ kan halisa k'a da aw tulo kan an bɛ ijtima kɛnɛ kan ijtima ta ko 13nan hadikatul mahdi kɔnɔna na yan a y'aw bisimila hadikatul mahdi kɔnɔ o tuma ko ka se la cɛbɔw ka i teliw ka i kolobo ka i magɔrɛ an na sinon an bɛ o cogoya min na a tɛna na ɲɛ ten la dɛ ko bilankaw segukaw olu y'a fili ka na 7 ko bilankaw k'a fili 89 k'a fili fo ka taa bɔ kogo kun dɔ fɛ n'o kɛra o bɛ ɲɛ o bɛ diya nɔ o tuma kamalen a y'a fili i kuwamɛ kamalen i bɛ fo o tuma k'a da tulo kan an bɛ ijtima ta ko 13nan kɛnɛ kan tari di o tɛ alhamdulillah k'a fɔ aw ye a y'aw bisimila halisa Jamaat Islamique Ahmadiyya ka kɛnɛba in kan yan a bɛ fɔ kɛnɛ min ma hadikatul mahdi an bɛ jalisa kɛ kɛnɛ min kan o kɛnɛ kelen de don halisa ijtima yɛrɛ fɛnɛ kun kan o tuma an b'a fɔ ijtima a b'a bɛɛ lajɛlen ye ko u bisimila Allahu akbar o bɛ fo siga tɛ a la
Ishima Tagota ani Sabana inafo awere nyabala mina munum bolen flayen fa oye Jamaat Islamique Ahmadiyya Amir ana naibu Amir aleni ka faranga Sadri Saib ka aleni Burkina ma munum welela no Burkina invité oye kana talike Jamaat Islamique Ahmadiyya ka ijtima taku ta ani Sabana na nye okene amba fo oye aye o bismillah halisa abufu Allahu Akbar. Vous salue tout le monde, de vous dire soyez bienvenus dans les sessions Ijtima Kodam Ahmadiyya du Mali, 13e édition. Vous dites toujours soyez bienvenus dans Ijtima Kodam Ahmadiyya du Mali. Vous salue tout le monde et on dit encore soyez bienvenus dans Hadikatul Mahdi, spécialement à Koulikoro souvent, là où Jamaat Islamique Ahmadiyya organise chaque année Ijtima Kodam et Jalsa Salana. Inch'Allah, on est ici devant vous aujourd'hui pour faire la participation avec la Ijtima Kodam Ahmadiyya, 13e Ijtima ou 13e conférence annuelle de Jamaat Islamique Ahmadiyya ou de Kodam Ahmadiyya du Mali. On vous dit encore soyez bienvenus mes frères, nous sommes des frères car le Messie promet dit amour pour tous, la haine pour personne. Ok, donc on est ensemble toujours. C'est que Allah, au bala de l'homme faut ola, k'a fo aouye, ambe, kene kaya halisa. Alhamdulillah, on vous dit toujours que c'est de Kita. Alhamdulillah, actuellement, toujours c'est Lance-Boule. Lance-Boule, toujours c'est Kita qui prépare toujours. C'est Kita qui prépare. On dit que c'est la force qui gagne. Donc, maintenant, on va faire que bismillah, ko afili, ka abuguma, fa angata nega buluta, kare kundena eve, wale kele fa angata ta, kundena, donc, on a obele jele fo halisa, ka dautlo ka kafo, ame Jamaat Islamique Ahmadiyya ka ijtima ta ko ta anin tan sabana keneka Hadikatul Mahdi konona naya amba fo oye ayo bismillah toujours soyez bienvenus dans ijtima national. Donc amba obele jeli fo ka fo oye halisa obi fo ijtima Kodam nalila alhamdulillah ko ka fo kita kauye ko kama kwale donyini sabula ma ni vi kwale alabi se kan daga bulu ninga akirunde kasinga abugubugu ina fane nyu ango wale kele kala ami kala shame anga nyema na jafar nango abenye ko Bamako Koulikoro kaw aleni sangao ko Koulikoro kaw ma ko me Koulikoro ya ukato mo ka gagner anna me au fait sigata Allah. Donc ko Koulikoro sans et Bamako encore qui se prépare pour mana mafawiye halisa Jamaat Islamique Ahmadiyya ka ijtima tako ta ani sabana kene kanando halisa ami au bala jelefo no ambe awfo akwa jalatika chugo nyumana kada outlook halisa ambe ijtima Kodam takutani sabana keneka ambalma ke halisa ka fawi alaka an sabati halisa ijtima keneka ijtima session adamene na chugo mina alaka akunche hera ani bade na chugo kelena an fon fen wulila ka bo dugu la jamano ka bo o yoro la ka naye halisa ame anyina la fala ka sigina be nyumanye sigata la abe foko ni ne mako ni kele mi na be fo mako ko shekele alvitri kuma ka bo sita ka konsidi ni oye ebe isengele mina ni abe fo mako combat de poulet aussi mon koso adama de wa be se ka sengele mina abe nyom pousse fo doka bo kori jeman nkono nongo abe fo ode mako shekele donc ola mamunun be no sanu oluba kana ukwada nyo angwala ninga nyo ambo abe fo oluma sangau bala inafo Koulikoro ka fara Bamako fanaka ambe au bala jalefo au tugulila au na halisa
ina fa awre nya ba ala chugo amina albitri ba la ka konsi min di chugo amina ni ka aketugo ani a nyuma ko ola kale enene mo ngoso hal amunun ti ishima keneka am se ga ye chugo mina ka fam min atla ka ampere bare ka ishima ta ko tan ani nanena kono kuma mi tan ani sabanana ama fo yi halisa. On vous dit toujours que nous sommes là aujourd'hui pour la 13e Ijtima nationale Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali. Actuellement, on est en phase de lutte de propre, comment dirais que poule, lutte de poulet, enfin. Donc, on veut dire, voilà, les Koudam, soyez forts, ayo audija, Halisa, alors fa awye, ko sigaso kache bo, alo sadaka eyera mavo, donc ko fana nga tiani mvana bora. Donc, sigate ola mami mbe no ni ale nana gain sisa, ko fa uma. Hey. Donc, le premier match de lutte le coq est déjà fini. Mais Shekele attaque au follow Otemena Ola Jatamino Yajiraka Foko Dosiraka gagné Ola Amba for Halisa Aye au Mabo Kenana Mugoso Jatamina Nikola Ulubiseka Jatamina Tugomina Nyamit Nasega Doko na Tugomina Sabula Amba fe Nemise Odeka gagné Amba for Halisa Ayo Bismillah Ishima Kudam Tagutan Sabana Kenega au fond pen sogolembe Jamaat islamique Ahmadiyya ka city la YouTube samfala na walikele dien bololo sira waroka ame malika ijtima ta ko tan ani sabana kenedeka opma jeni mesi na sisa abu fo o jerema ko shekele ni oye awere nyebe akese ya la suga mina abu foti ola amba fo oye ijtima de do klo alako ani fe belajale wo belajale re fenemba ala na fa awere nyebe ala chugo amina ambi kene minga kene do kene mi ne abeba kono kene kan farkolo wali kele ni afan fe olu bela jale mi se ko walanda soro chugo amina ijtima kene ka opma kai kawu aleni kulukuru kawu ni sangawu abela jale ni jemangawu bela jale nyo zoro niye kala niye ako niya awolele ko kura koi to bo ma to me ma fla ye kene no wa ale fene ikwa me kamale ayikwa da kamale kwa la ninga a nyoninde kasinga abo kene noti sigati ala cameraman abaki isenze sisa gore baga ke ananya maula ajira awla halisa ananya mawu bi sena ya o fene usigilembe atalike aunve dum so ngani nduna na be fo ma ijtima et participation woro sigati ala ame bela jale fo ame amir sahib fo naib amir anga sadri sahib alen ni kafara burkina delegation fo fene be mini symbol kono koro kasega na talike anga ijtima tagotan sabana na hadikatul mahdi kono ya anfe kulikoro subanka fe ama fo awe halisa anga bismillah anga halisa jeune mbe senade ne abufo ma ko shekele opma fasa fasi kamale ko ga fuya wati wore ko ikwa kamale aleye iboloke ga mo nyone minga obaro ko bolo la nyone ni o fene o sende aro ami awfo de vous dire toujours que on est en direct sur YouTube pour session d'ouverture ou le suite des sessions dans les Jamaat islamique Ahmadiyya, la conférence annuelle de Ijtima Koudam Ahmadiyya que Jamaat fait chaque année à Koulikoro Souban, spécialement à Hadikatul Mahdi, à quartier Souban. Nous sommes en direct aujourd'hui devant vous pour vous montrer ceci là. Actuellement, on est dans Ijtima Koudam Ahmadiyya du Mali. On dit Ijtima Mubarak à vous. Ijtima Mubarak à vous. Ama fo awye, ama Ijtima kenedeka halisa ka fo awye aba aw bismillah Ijtima keneka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zindabad. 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 Allahu Akbar. Ami bela jele fo halisa ka da outlook a ningunye kudamu ka silo kan unye wali kele ningunye Jamaat islamique Ahmadiyya ka silo kan unye nimbi halisa an kamalu an foni kan an fari foni kuseba mungoso amisega an faru foni tuga mina sabula ni demson ko ni fara nyonga
eko farfoni o kama siporu ni fɛnw a bɛɛ lajɛlen bɛ anw fɛ yan hadikatul mahdi kɔnɔ bi nin waati na kulikoro sobankaw fɛ bi ni sini ni sinikɛnɛ inshallah halisa aw ye aw sɔgɔlen to anw na mun kosɔn an bɛ se ka ijtima kow ta ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka tila ka continuer ni a ye aw hakili lajigin donc ceux qui nous suivent aussi en France de le dire toujours nous sommes à la session ijtima Khudam Ahmadiyya 13e ijtima national ou annuel de Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali qui se tient à Koulikoro, actuellement Koulikoro Souban, sur le quartier de Souban. Donc, ce qui a gagné tout de suite même, c'est la délégation ou c'est le candidat de Koutiala. Je pense que c'est le candidat de Bougouni qui a eu le vainqueur de cette match. Donc, on dit toujours, c'est la force qui gagne, ou on dit c'est toujours celui qui est, il faut aussi nous prouver. Donc, c'est là. Ami shima ta ko tan ani sabanan kɛnɛ de kan o la sa maa min bɔra sisan ka ni ɲɔɲɔn ta o kɛra buguninkaw ka cɛbɔ ye isima siɲɛ kɛlɛ o kɛnɛ kan donc an b'a fɔ aw ye halisa an bɛ isima Khudam Ahmadiyya ta ko tan ni sabanan kɛnɛ de kan an ɲɛ bɛ nin jama fɛn o fɛn na ninnu bɔra jamanaw duguw de la i n'a fɔ ka bɔ Kulikoro ka bɔ Sikaso ka bɔ Segu Bilan ka tɛmɛ Kucalaw fɛ Sikasokaw bɛ yan Buguninkaw bɛ yan i n'a fɔ Kɔlɔnjɛbakaw yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yan ka fara Sikaso Bilan bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ mun kosɔn ka tali kɛ Jamaat islamique Ahmadiyya ka ijtima ta ko 13 na an b'a fɔ ijtima mubarak lakum nare takbir siga tɛ a la an bɛ ka an sɛnsɛn toujours ka bɔra halisa an bɛ ka bɔra ijtima kɛnɛ kan mun kosɔn Jamaat islamique Ahmadiyya ka ijtima ta ko 13 kɛnɛ kan min bɛ ka kɛ anw fɛ yan Kulikoro sobankaw fɛ o la ijtima yɛrɛ participation kɛla dɔw fana bɛ yan i n'a fɔ an ka kadimi dɔ n'o ye Bukadari ye an b'a fɔ a ye a ka sɔrɔ ye bienvenue fɔ mɔgɔw ye ijtima kɛnɛ kan k'a f'u ye ko ijtima mubarak lakum Ala k'an bɛɛ se Ala ka an ka laɲiniw sabati